ne mugan ne kɛmɛ fila ne yɛrɛ joli yɛrɛ ne yɛrɛ bɛ bɔ ɲan fɛla ye ne yɛrɛ ta e kɛ mɔgɔ sugu ye e tɛ lagala ka wari bila ne la denmisɛnnin y'i dan ka den wari ka di wari ka di aw ye se ka cogo di wari ye dɛ sécurité bɛ fɛ sécurité bɛ fɛ jɔn ko sécurité jɔn mago bɛ sécurité la abo ne bɛ ni dɛmɛ i bɛ nin kɛ ne la e mago bɛ jumɛn na don sera ka wari ye fila la fo ɲini ka a bɔra ka taa fɛ a taara min a taara sira de fɛ ese enfant tɛ ka crier tiɲɛ n ka cɛ nɔ su lajɛ a daminɛ n ka cɛ e ye jɔn ye ne panna n'an dɔgɔnin ka wari yan e bɛ se k'an dɔgɔnin ka wari minɛ ka boli cogo di tiɲɛ n ka cɛ ye mun den sugu ye n'i ma bɔ n bɛ maliki la dɛ o ye fugati cɛ ese nɛgɛya tɛ nin na cɛ jɔngɔni bila t'a kalama dɛ mɔgɔ sugu min o ye donc n bɛ n yɛrɛ yira n na ouais era ko cogo di sa ma ke cogo di non mais wari di ma gramétrie adigana aw zone aw dina suga ne kelen ko an ka sigida ko bɛɛ tiɲɛ bolo ta ne ka nan fama ka wari la tiɲɛ manamana ko la o sera ka minɛ la y'a d'a ma ba tar ni y'a sɛgɛsɛgɛ i bɛ taa sɔrɔ ni yɛrɛ ye zoli a cɛ i ka tiɲɛ don a cɛ n'a petini sauvé a cɛ n'a wari fɛnɛ minɛ bɔ wari la ka taa bɔ wari yɛlɛma ka wari n cɛli ma ye ne fa n cɛli baraji n ka wari ma dafa wari ma dafa I'm a rapper, I'm a singer, lafiya zero. Kiforo te kerala, nene zero. Mishi rapu, hame dogo rapu, chenye kona rapu, ngache rapu fully kabru. Rapu duma teke bena fulo labo. Hip hop doni teki chinye bando, chinye doni teke bena fulo labo. Hame tala, hame nala ngache ngautambo. Autala, che autala, woo.